Sikatala Abu arajo ye Nura FM ye bi kɔnɔntɔn ani naani Tommy murumuru duro Carol Valentine foli o bɛ tani ka asɛgɛrɛ Abu siradantama an ka a dabɔ sira in kɔnɔna a ka dun kosɛbɛ ni mango kulu belebelew bɛ sira in na mun ye bajibaw carilen don sira in sanfɛla o la I bɛna ye k'a fɔ ko min ye yiritubaw fɛnɛ o bɛ sira in kɔnɔna la mais fɛn jumɛn de bɛ sira in tigɛli ka a nɔgɔya Abu Safina Jara o ye dugawu ye n bɛ n bolo gosi ka don fasiri mun bɛ bɔ n'a ye sɔgɔmada in na o de soit de Bamako wula maa mun kumalen don a kɔnɔ o de Umar Angoyi Ba ye Abu a fɔ tare maa de bɛ perese sɔnna masa Alahu Taala ale tɛ perese abada I bɛna ye k'a fɔ ko min ye kalo caman kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen pankuru mun ni an ka jamana yɛrɛ n'an y'a wari bɛɛ lajɛlen bɔ an kun o kun bannen don ka pankuru mun ni ka a di an ma an bɛ don min na komi bi pankuru in kɔni siga tɛ fɛn mun na a bɛ ba Maliba o kɔnɔna o la Fatirikeba ka fɔ la a ko I bɛna ye k'a fɔ ko nin pankuru in filɛ nin ta nin pankuru in de bɛ mun ye kɛlɛkɛcɛw ta ka taa n'u ye kɛlɛkɛyɔrɔ la wa nin pankuru I bɛna ye k'a fɔ ko mun ye pankuru in ɲɔgɔnna kelen dɔrɔn de bɛ an ka jamana o kɔnɔna la yan mun ye maa minnu bɛ fanga kunna nin waati in na u ye wuli ka jɔ kɛ 2020 o kɔnɔna la ni avion fɛɛrɛ dabali bɛ se ka kɛ ba Maliba anw bɛ se ka nin pankuru ɲɔgɔnna sɔrɔ cogo min na a bɛ kusaya an ma kosɛbɛ nka Fatirikeba ka fɔ la I bɛna ye k'a fɔ ko mun ye lamɛrikɛn jamana ni ka taa fara Espagne jamana kan a donni kama olu sen da mun ye pankuru in kan koyi dalilu mun n'o kun b'u bolo u y'a jira k'a fɔ ko mun ye pro gouvernemental armée pro gouvernemental minnu n'olu b'an ka jamana o kɔnɔna la yan I n'a fɔ gaca n'a a ɲɔgɔnnaw k'u bɛ ka fɛɛrɛ dabali kɛ ka denmisɛnw de ta k'u don kɛlɛ la a donni kama mun ye américain y'u ka dalilu ka a di avion minnu a dun bɛ kɔfɔla ta I bɛna ye k'a fɔ ko nin pankuru in a licence o bɛ américain de bolo wa mun ye fɛn dɔ bɛ don avion na n'an k'a ma ko transpondeur Abu Safina Jara o licence kalifalen don américain ma a donni kama mun ye américain y'u ban te cari ka pankuru in kɔni ni ka a di jamana ma nka an bɛ don min na komi bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko wulikajɔ kɛra mun ye an yɛrɛ ka ministre mun bɛ yen n'o de Ablaye Diop ye sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na a taara mun ye wulikajɔ kɛ a bɛ don mun ye maabaw kan mun ye américain jamana yɛrɛ la ye a ye fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ walasa mun ye pankuru ye anw bɛ se ka a sɔrɔ an tɛgɛ la cogo min na Fatirikeba ka fɔ la a ko mun ye Ablaye Diop ye n'o bɛ cɛjan ko fɔ Abu Safina Jara a ka sanjikɔrɔ wɔsi ko a ma kɛ a ka sanjikɔrɔ boli a ma kɛ fu ye o sabu kɛ nin pankuru in kɔni a nana an ka jamana kɔnɔ pankuru in yɛrɛ n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ Abu maa 48 fo ka n'a bila maa 71 pankuru in ko a b'o ta doni mun n'o bɛ se ka don a kɔnɔ la Abu Safina Jara k'a bɛ ti jɔ tɔni 7 ɲɔgɔnna wa nin ye pankuru ye pankuru mun n'a ka nali n'a ka taa ni ka segin ko o ka teli kosɛbɛ pankuru mun ni a b'an dɛmɛ kosɛbɛ an bɛ kɛlɛ mun na nin waati na n'o bɛ jadisi kɛlɛ kɔfɔ Abu pankuru in ko a b'an dɛmɛ o la kosɛbɛ Fatirikeba ka fɔ la a ko waati mun na mun ye an ni Faransi gɛlɛya belebele ko o b'an ni ɲɔgɔn cɛla la o waati de kɛra waati ye mun ye nin pankuru in fana ko a taara ka na an ka jamana o kɔnɔ la a ko ni dun ye pankuru ko in jateminɛ k'a lajɛ pankuru in ba Maliba yɛrɛ de y'a wari bɛɛ lajɛlen bɔ a kun k'a san k'a ban pewu Abu k'an ka segin an kɔ dɔɔni a ko k'a bɛ nin ka na kalo damadɔni bɔ k'a bɛ avril kalo la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye pankuru in ko a kun kan ka na an ka jamana o kɔnɔ la nka mun ye américain ye gɔɔri k'o sɛbɛkɔrɔ da u ni espagnolkaw de farala ɲɔgɔn kan wa ka gɔɔri k'o sɛbɛkɔrɔ da u ye dalilu mun di i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na kɛlɛkɛjɛkulu minnu b'an fɛ yan n'an ko ma ko pro gouvernemental ni gaca n'a ɲɔgɔnna ko gaca bɛ ka fɛɛrɛ dabali kɛ ka denmisɛnw n'o bɛ sifinw kofɔ ko olu ta kɛlɛ la a donni kama maa an ka jamana gouvernement olu ye déclaration bɔ ka bin te cari u y'a fɔ américain ɲɛna a ko nin kɔrɔfɔ mun don o b'a da ta a ka dɔn k'a fɔ ko mun ye groupe armé minnu filɛ nin ta Abu Safina Jara olu n'an ka ko k'a tɛ tali kɛ fan kelen fɛ koyi a kana anw de groupe armé n'o ye gaca n'a ɲɔgɔnna ye pro gouvernemental ninnu a kana ɲaami ɲɔgɔn na Fatirikeba ka fɔ la a ko mun ye Ablaye Diop ye a ko ne ye wulikajɔ caman kɛ nin pankuru in pankuru belebele don ko Abu n'i ye pankuru in jateminɛ k'a lajɛ a fɔlɔfɔlɔ min yɛrɛ n'o ba an ka jamana o kɔnɔ la k'a daminɛ san 2016 ka n'a bila mun ye san 2020 na o ye maanifu mun ta ka taa jamana camancɛ yan fan na a n'a kɔrɔ yan fan na Abu Safina Jara k'a bɛ ti jɔ fo maa 50 o ɲɔgɔnna la maa 50 o ɲɔgɔnna la 2016 2020 a pankuru dɔ bɛ yan pankuru in ye Kaza C295 de pankuru dɔ nana 2016 i bɛ ka fanga waati Abu Safina Jara a ye wulikajɔ caman kɛ a ye baara caman kɛ pankuru in filanan ni nalen filɛ nin wa mun yɛrɛ nalen filɛ nin nin ka farin dɛ nin ka farin awɔ kosɛbɛ Abu Safina Jara i bɛ na ye k'a fɔ ko nin pankuru mun na a sɔrɔlen filɛ nin an ka lakanabaaw bolo ko a bɛ kɛ mun ye baara ɲuman ye koyi k'o sababu kɛ a na nin kura k'o di an ka lakanabaaw ma yɔrɔ caman kun bɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko an ka lakanabaaw ka taali kun ka gɛlɛn o yɔrɔ la ani pankuru kura mun na a sɔrɔlen filɛ nin k'a na kɛ sababu ye mun ye an ka armée u ka taa ni ka segin
k'a bɛ nɔgɔya yɔrɔ caman wa mun ye kɛlɛ n'a wulila yɔrɔ min na ka pankuru ta ten cari ka taa mun ye sɔrɔsiw ka t'u cari u bɛ se ka juguw lakori cogo min na ko nin pankuru k'a bɛ se k'o baara bɛɛ lajɛlen k'o sigi sen kan nafolo filɛ nin an y'a sama ka bɔ Suwade Bamako ale kɔnɔ maa min ye sɛbɛnnikɛla ye o de ye Umaru Angoyiba Abu i bonya o b'a la bidi kɛra k'a fɔ ne bɛ n tɛgɛ don ne bɔ ni sɛbɛn min ni o cogo ko la sirène fana Keyita ale ka sɛbɛn dugu fana ko di sirène k'a dɔn k'a fɔ dugu fana a kumana a y'a jira k'a fɔ ko RFI ni o ye France Internationale radio France Internationale ani France 24 k'a dɔn k'a fɔ délégation ba dɔ olu kɔni cunna Bamakɔ min ni o ye olu ka délégation ye mun bɛ yen maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni u bɛ Tuala walasa fɛn min bɛ tali kɛ kunnafoni ko la radio ko ka taa bila téléso ko la k'a dɔn k'a fɔ ninnu ye UEMOA ka baarakɛlaw ye minnu ni u bɛ wuli ka jɔ tɔgɔ bɛɛ lajɛlen na ka kɛ walasa k'a dɔn k'a fɔ gwɛlɛ min ni u taara ka gwɛlɛ min ni i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye RFI maaw walima k'a dɔn k'a fɔ France radio so 24 France 24 k'a dɔn k'a fɔ ni o kɛra sababu ye gwɛlɛ donna olu ni anw ka autorités cɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ waati dɔ tɛmɛna fɛn min bɛ tali kɛ nin radio so in na n'o bɛ wele ko France Internationale ani k'a dɔn k'a fɔ France 24 RFI k'a fɔ min bɛ tali kɛ anw ka gouvernement la u y'a dɔn k'a fɔ u ye kunnafoni u ye a bi min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ RFI ani France 24 k'a dɔn k'a fɔ ko k'a so k'a bɛɛ lajɛlen k'a datugu k'a ka ja u ka antenne minnu mana kɛ Bamakɔ an fɛ yan k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛɛ lajɛlen k'a kari k'a da Zeriba ka fɔ la k'a fɔ o ye autorité de la communication k'a dɔn k'a fɔ olu fana ko olu ye décision laban dɔ bɔ décision laban min ni u b'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ France 24 ani RFI la k'a dɔn k'a fɔ ko u tɛna kuma anw ka jamana in kɔnɔ bi parce que b'a fɔ la délégation dɔ kɔni wulilen bɛ UEMOA Tuala k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni bɛ ka wuli ka jɔ k'a boloda k'a dɔn k'a fɔ fɔ ka bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ a bɛ se ka sabati cogo min na autorité malien ni k'a dɔn k'a fɔ RFI a baarakɛlaw cɛ walima k'a dɔn k'a fɔ France a radio so ani RFI u ni ɲɔgɔn cɛ k'a dɔn k'a fɔ hali bi baara ɲɔgɔnya min ni o tun bɛ RFI ani France 24 ani Mali cɛ baara ɲɔgɔnya u bɛ se ka segin kura ye cogo min na h'a ka ja k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ RFI la ani France 24 u bɛ se ka segin ka kuma anw ka jamana in kɔnɔ nin délégation in k'a dɔn k'a fɔ u cunna an fɛ Bamakɔ yan k'a dɔn k'a fɔ u ni maa min ye ɲɔgɔn ye ne k'a dɔn k'a fɔ o ye docteur Sokɛli Kokala Mayiga docteur Sokɛli Kokala Mayiga k'a dɔn k'a fɔ ale ni u ye ɲɔgɔn bisimila kɔrɔfɔ caman bɔra kɔrɔfɔ in senfɛ kɔrɔfɔ caman bɔra ɲɔgɔn ye senfɛ docteur Sokɛli Kokala Mayiga k'a dɔn k'a fɔ a ye kɔrɔfɔ ta a y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ nin délégation in na k'a dɔn k'a fɔ a ye u fo ka bonya ani karama ta k'u sɛgɛrɛ kosɛbɛ a ɲɛma ye k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Bubakar Ndiaye ye Bubakar Ndiaye k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni a ye délégation ɲɛma don k'a dɔn k'a fɔ Bubakar Ndiaye a yɛrɛ fana a nisɔndiyara Kokala Mayiga a fɔlen filɛ k'u kunbɛn ni bonya ani karama min ye kosɛbɛ k'a dɔn k'a fɔ ko u sewara a banna k'a dɔn k'a fɔ ninnu kɔni nakun ti dɔ dɛ a ɲɛfɔ k'a dɔn k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya jumɛn don mɛ RFI ani France 24 ani ka se Mali autorités gɛlɛya min bɛ ani ɲɔgɔn cɛ ka se k'a dɔn k'a dɔnna kari a banna k'a dɔn k'a fɔ ni gɛlɛya ni a kun dɔnna a ka ca Ala fɛ furaw bɛ se ka sɔrɔ gɛlɛya a la koyi kosɛbɛ k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ docteur Sokɛli Kokala Mayiga la k'a dɔn k'a fɔ a ye gɛlɛya a y'a sarada min ni o bɛ wele ko éthique et déontologie n'o ye k'a dɔn k'a fɔ radio k'a dɔn k'a fɔ ani télé u kan ka baara kɛ okumu dɔ de kɔnɔ u kan ka baara kɛ bonya ani karama dɔ de kɔnɔ ɲɛ dɔ k'a dɔn k'a fɔ ani faamuyali okumu dɔ bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ baara kan ka kɛ o kɔnɔ nka min ni a bɛ wele ko diffamation walima min ni o bɛ wele k'a dɔn k'a fɔ o ye ka jogo ta walima ka kɔrɔfɔ cɛjuguw ta k'a dɔn k'a fɔ fɛn minnu bɛ yen ni a danganiya t'i bolo k'a dɔn k'a fɔ ka kuma fɔ walima ka waleyaw ta waleya minnu ni a bɛ se ka kɛ sababu ye don nataw la ka jamana k'a ni jamana kɔnɔdenw ka an gungari ɲɔgɔn na k'a ka ja ka gwɛlɛ ka jamana k'a ta ka jamana k'a sɛgɛrɛ ninnu de kɛra waleya min ni a y'a to k'a fɔ gouvernement n'o ye Mali gouvernement ye k'a dɔn k'a fɔ u y'a décidé min bɛ tali kɛ RFI ani France 24 la u ka taa k'a dɔn k'a fɔ ko u ka minɛnw k'a kuru a kɛra ten o awɔ a fɔra u ɲɛna ko u bɛ fanaya mun na u bɛ ka nafigiya mun na k'u k'o de dabila o de fɔra u ye o de fɔra dɔwɛrɛ ma f'u ye o kɔ koyi u gɛnna nin de kama a bɛ sira fila tagama mun na a bɛ fanaya mun na a bɛ nafigiya mun na RFI ni France 24 a y'a dabila kabi donni min kama RFI nana fɔ Abu Safinɛ Jara ka bamanankan ka journal kɛ bamanankan na 2019 n ko jamana damadɔ de bɛ yen hali interview tun tɛ tɛmɛ bamanankan la jamana damadɔ bɛ yen olu bɛ bamanankan mɛn Mali b'a mɛn Lajinɛkaw b'a mɛn Burukinakaw b'a mɛn i tulo b'a la b'a mɛn Côte d'Ivoire b'a mɛn bɛɛ b'a mɛn aw bɛna mun journal k'anw ɲɛna bamanankan na yan k'a b'a dɔnni kama an y'a dɔn ko ko dɔ bɛ yen ko dɔ labɛn dɔ don maa minnu tɛ nanzarakan mɛn olu b'a mɛn olu bɛ diyagoya k'a lamɛn a dabɔ kun y'o de ye n'u ye kunnafonijugu ka cari ta Abu Safinɛ Jara a bɛ kɛ sababu ye gɛlɛya caman de bɛ yen n y'o de f'i ɲɛna n ko kunnafoni ale ka jugu ni bɔmi ye kojugu ale bɛ taa yɔrɔ min na bɔmi tɛ se ka yen sɔrɔ dɛ
o kuma fɛn min bɛ tali kɛ nin délégation in na ni a ɲɛmaa ye Boubacar Ndiaye ye k'a dɔn k'a fɔ premier ministre a kɛlen kɔrɔ kɔfɛ ka nin kɔrɔfɔw k'u ɲɛfɔ kɔrɔfɔw k'a fɔ ka min bɛ tali kɛ réalité la n'o ye k'a dɔn k'a fɔ gwɛlɛya min ni a donna Mali ani RFI maaw cɛ walima France 24 ani RFI radio so cɛ dɔwɛrɛ tɛ dɛ wa kun de ye nin kuma ye k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ dankɔrɔba in na ale kɔni a bɛ fɛ ka wuli ka jɔ k'a boloda k'a dɔn k'a fɔ don nataw la k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ RFI ani France 24 ka baara bɛ se ka kuraya anw ka jamana in kɔnɔ cogo min na wuli ka jɔ mɔgɔw kɔni kɛmɛ ka wuli ka jɔ k'o sɛbɛn boloda parce que ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ Dugu fana Tarawele Dugu fana Keita ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko don nataw la a b'i n'a fɔ k'a fɔ RFI ani France 24 e ko a mɛn o mɛn don nataw la ko u tɛna se ka kuma anw ka jamana in kɔnɔ nka ni u na kuma k'a dɔn k'a fɔ a b'i n'a fɔ u na kuma sariya dɔw kɔnɔ danganiya sira kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw na yira u la u ka baara kɛ o hukumu kɔnɔ batiri filɛ nin an ye min bɔ sirɛni kɔnɔ Dugu fana Keita ale ka sɛbɛn don sirɛni maaw foli a bɛ taa ni u sɛgɛrɛ Abu Safina Jara soit de Bamako wula n b'a sama ka gɛrɛnna maa mun kumalen don a kɔnɔ o de Umaru Angoyiba dɔgɔnɔkɛ a kumara a ko an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi mun ye n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ Irisi jamana ale kɔni bɛ wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen na fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ walasa mun ye farafinna tilebiyanfanw a bɛ se k'o don a kaman kɔrɔ cogo min na nka mun ye Union européenne n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye farafinna tilebiyanfan Abu Safina Jara Union européenne de tun bɛ ka anw tulu ka a bɛɛ lajɛlen k'o bɔ nka o tɛ fɛ k'u bolo k'o jiginɛ wuli ka jɔ bɛ senna u bolo wa mun ye Union européenne Abu Safina Jara a kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ wɛrɛ k'o sigi sen kan a bɛ se ka na mun ye hali bi farafinna o kɔnɔ a cogo min na Fatigiba ka fɔ la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye Union européenne n'a bɛ nanzara jɛkulu in n'a b'o o kɔfɔ Abu Safina Jara u tɛ fɛ k'u bolo jigin koyi o sabu kɛ mun ye Irisi jamana na n'o bɛ Putin ka jamana o kɔfɔ olu bɛ wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen na nin waati laban ninnu kɔni na Faransi ye jamana de coloniser Faransi kun kɛlen bɛ ka ne i dabiri jamana la k'a tulu ni ka a sɛlɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jaso ka bɔ Faransi bolo cogo min na nka mun ye Faransi ni jɛkulu mun faralen ɲɔgɔn kan n'an k'a ma ko Union européenne Abu Safina Jara u tɛ fɛ k'u bolo k'o jigi u ye fɛɛrɛ kura k'o sigi sen kan kibaruya ninnu kɔni an y'a sɔrɔ ka bɔ mun ye service européen pour l'action extérieure olu yɛrɛ de kibaruya ni k'u dama suyɛni ka a di u y'a jira k'a fɔ ko mun ye Union européenne fɛɛrɛ wɛrɛ tigɛlen bɛ sen kan o bolo k'u bɛna kɛlɛkɛjɛkulu saba k'o labɔ o kɛlɛkɛjɛkulu saba n'u bɛna ɲɛsin mun ye farafinna tilebiyanfan ma Abu Safina Jara ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ wa ye fɛn ye fɛn mun n'a bɛ maanifin k'o kamana gan wa ye fɛn ye mun b'a jira k'a fɔ ko mun ye Union européenne n'a bɛ nanzara dugu ninnu kofɔ u tɛ fɛ ka farafinna ka ani nin bila Fatigiba ka fɔ la a ko nin ko ninnu bɛ ka kɛ waati la waati mun na i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Mali Centrafrique a siga t'a la olu ni Union européenne kɔni an kɛlen bɛ ka masala an ka sɔ ni ka a kɛ ta la an ka sɔ ko a tɛ fi daga kelen kɔnɔ Mali ani République centrafricaine Abu Safina Jara ninnu ni Union européenne an ka sɔ tɛ ka fi daga kelen kɔnɔ Fatigiba ka fɔ la o kibaruya dɔ kɔni ko a bɔra ni kibaruyaso in kɔni ka a bɔ o y'a jira k'a fɔ ko Union européenne u bɛ fɛ ka mun ye u ka kɛlɛkɛcɛ minnu n'u k'u labɛn sen kan k'u bila ka na mun ye farafinna tilebidugu la fɛɛrɛ jumɛn de b'u bolo u bɛ fɛ ka kɛlɛkɛcɛ fankelen k'o sɛrɛ mun ye Nizɛrikaw fɛ yen a fankelen u bɛ fɛ k'o sɛrɛtɛ mun ye Burukinakaw fɛ yen a fankelen u bɛ fɛ k'o sɛrɛtɛ mun ye Golfe de Guinée jamana minnu n'olu ni kɔgɔjidaw ka surun u bɛ sɔn ka a sabanan k'o sɛlɛ o ye Fatigiba ka fɔ la a ko ni dun ye ko in jateminɛ k'a lajɛ a b'o mun ye Union européenne n'i y'a jateminɛ mun ye Afrique kalo tɛmɛnen u kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu bɛna formation jɔ pewu olu tɛ formation foyi di an ka kɛlɛkɛcɛw ma an ka force armée ma bilen a ka jan fo ka taa fara mun ye an ka garde nationale kan u ye formation ko o jɔ Fatigiba ka fɔ la a ko o n'a ta bɛɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Union européenne u b'u k'u sen dɔɔni bɔ nka mun ye sen bɛɛ lajɛlen ko a ti ka bɔ u sen kelen ko a bɔlen don ka sen kelen ko a bɛ so kɔnɔ Fatigiba ka fɔ la a ko mun ye Union européenne n'u ɲɛ b'a la k'a fɔ ko mun ye Irisila jamana ale kɔni kɛlen bɛ k'i cɛsiri tɛntɛntɛn walasa mun ye farafinna tilebiyanfan ninnu Faransi kun kɛlen bɛ ka degun mun ta n'u k'u sɛgɛrɛ degun ninnu bɛ se ka wuli ka bɔ mun ye farafinna tilebiyanfan ninnu kan cogo min na nka Union européenne Abu Safina Jara u tɛ fɛ k'u bolo k'o jiginɛ i n'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min na u bɛ wuli ka jɔ la kibaruyaw sɔrɔla la nka jamana minnu bɛ n'u sigalen don u la fɔlɔ n'o kɛlen bɛ k'u ka baara kɔni k'a ɲɛ bolo o de ye Burukinakaw fɛ yen n'o bɛ Wagadugu kɔfɔ o sabu u sɔminen don k'a fɔ ko mun ye Burukina ale bɛ sira fila taama na masakɛ minnu n'olu bɛ Burukina kunna bi Union européenne yɛrɛ ka jate la k'u bɛ sira fila taama na o misali ye fɛn jumɛn ni hakili b'a la mun ye avril tɛmɛnen an ka colonel Assimi Goïta mun ye Burukinabew ka masakɛ a ye délégation belebele k'o wuli ka na an ka colonel Assimi Goïta ka na a fɛ yen
Abu Safna Jara babu mun boro o konala Hashim nga feran da bali bela jene ke dogo la munye irisu ka keleke chew ole munun ba an fe ni wati na nubuga an ga surasu ku kala ko fa feran da bali ke o do be se ka di Burkina ma to muna ka Burkina fana keleke chew ko kala Abu Safna Jara fatige baga fola ako o doni kama ibe na ka fa ko mi Union Européenne u yesiga ko ni ko do Burkina la ko sobe ko mi Burkina jamana o be sila fla tamana akeleme ki bolo fangale ni risi jamana wa fangale ko be Union Européenne ko obolo o sigala no ula fatige baga no fola an ngoni be domna kombi siga ko ni tala munye jamana mu fana no be golf de Guinée jamana mu no be ko jiyan kreflala ni jamana do yo ko jamana Allah to ko ma fo ka golf de Guinée jamana mu no ne ko jiyan fan ko ni ko kasuru Abu Safna Jara mu ye basi sabana ko bina ta ablay ako munye Niger ila ko ntai o ko ne temanga tay ko o sabuga munye o masake ko ka ta fara munye o luka wasablonga o lu yere ya leini mu ye Union Européenne fe ku ka wuli ka jokke ka chesiri ke ka kele ka chow boka na kana bla mu ye nyame kreflala wala sa mu ye turu ko be siga kele to ko muna o ye munye Niger masake o anna wasadonga laini fatige ba ko nga fola an ngoni me domna kombi ko ngoni agelal no foga foko agelal wa mi Union Européenne Abu Safna Jara tefegi bolo jigi tugo shila abe foga feren dabali bela de no sigisenga il sina le mon frère ale takana kala nyaaye wa Union Européenne Abu Safna Jara bo wulika jola wulika jomu na be ke sababuye ne risla ko be siga fanya ngo tukumna wala foni flani anya sama ka bo munye sode be mako ale konala mami seveningla ode Umar Angoiba ibunya obala bidi kadu ka fo Umar Angoiba ambafo ne ben tegado me bon sebe mini o twa ko Nouvelle Horizon Mamadou S Traoré ale ka sebe Mamadou ko ka fo ni te kuna fo ni dumaye ka ta kumatu mi metal ke kadu ka fo kori la kadu ka fo kori ale toni keme saba banyango kadu ka fo abina fo tasuma ko ni wulila ulula ka sababu ke sang sang la foudre sang vient sang la hawla o te kibara ba fole kado ka fo mi metal ke tra me kalo kle bisaba ka ta se a kle bisaba ani kelema kado ka fo sanji bado ko onana kado ka fo ni sanji bai anana kumantu kado ka fo ale be buguni ale region konana kumantu kado ka fo mi metal ke sanji belebele na aketo sanji belebele kado ka fo usine dégrenage mi kado ka fo ni oye CMDT ka usine be kado ka fo ni ale koni abe kori ka bara wala sai kado ka fo abisika ke fenye femi ni kado ka fo jamani amsika nafa sura la kado ka fo ko ni kori ko ere jachimene onga jamani ngono ma farafina ere buna kunkan iba sura ka fo ko Mali akori kado ka fo akori nywande Mali kado ka fo joro folo ambe osoro kado ka fo kori ko ale buna kunkan Afrique ere ale bolo belajele ka parce que ba ka fo kado ka fo ni sanji dawula bami ni anana kumantu akira sababu kado ka fo min ni abe wole ko sande walma kado ka fo do be awole ko sampere wato kala mo ba fo amako fudru kado ka fo abina fo o koni do tuna min ngara sababu kado ka fo ka tasuma ka wuli o yoroni bela jele kado ka fo min be talge kado ka fo kori ngolo walma kori kado ka fo abali hake dobe kado ka fo bali bakele ani keme sabani bedru ni fla ya ta ka laje ko o be ta betoni keme sababa bayangoma tasuma ko awula ni bela jele na fama munun be buguni ni wati na o ye gouverneur kado ka fo gouverneur min ni o ye général de brigade Keba Sangare di délégation belebele nu ngoni wulila kado ka fo kata en yore kata alaje ngene kado ka fo CMDT a chagaro mi me kumantu kata unye dai kado ka fo diga inga chani munun ni akara ni yore na kata alaje kado ka fo mi me talge kado ka fo kura fo chamana gouverneur ko ni aye o fo gouverneur ya jira ka fo ko chena ni ngera ala koy kado ka fo chani mi ni akele fle ni ka coton soro ala ka barado ni akele fle ni kan usine nzoro ay kado ka fo ka kor kolo nzoro ma ka kor mugu nzoro kado ka fo akara chanie kado ka fo ko ni ala ka bara kado ka fo ko ni ata ka laje ma min be kado ka fo ni o ye gouverneur ko ya jira ka fo kado ka fo ni te wati nyumanye ka sabo ke ni an ga jamani nda halaje bi ay kado ka fo ame gwela kono kado ka fo mi metalga yo mola tabla sidawla nun gon keme ka gwela ta ka an zigre ngani ni ala min ke domina ay kado ka fo ko o wasara kono te ko ni de ni nge wati anga dala sirba ka fola gouverneur ale ya jira ka fo mi metal ke kotona mali ko ni a jechi mine ka laje an ga koton a qualité akai kusobe an ga koton ni o ye koriye a qualité ko akai kusobe ka sababu ke ni ya ta ka laje an bi joro folo soro farafina ale buna kun ka do ka fo koton ni o ye kori ko ye ale nasiraw kan na manya ka fo ko ni ngera ay ka do ka fo ko ana ada alaka ko konote ki ka do ka fo mi metal ke ni koton ina a bela jele kun labene me ga wati na sanction ko ni sigira an ga jamani ga ko kera sababu ka stoki ka chaya kusobe
TikTok min ni a cayara ka hakɛ se k'a dɔn k'a fɔ tɔni 300 bayango ma a sababu ti dɔwɛrɛ ka sababu ye sanction de sanction min ni a sigira o kɛra sababu ye k'a dɔn k'a fɔ kɔri a ma se ka labɔ tun ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ waati laban in na walasa k'a dɔn k'a fɔ nin tɔni 300 in a bɛ se ka bɔ cogo min na ka taa feere jamana a kɔ kan walasa k'a dɔn k'a fɔ a bɛ kɛ sababu ye nafasɔrɔ sira dɔ jamana a bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na ni ala nana ne a ka n'a ye a ye k'a dɔn k'a fɔ gouvernement ko an ka a bila ala ka minɛn kɔnɔ n'o tɛ n'a y'a sɔrɔ ko kɔrɛ kun don a kunna tɛmɛ ɲɛɲini nka nin ti dɔwɛrɛ ye fɛn min k'a dɔn k'a fɔ ni a bɛ ala ko o don sa ala ka baara don a ko gouverneur kɔni a ye duwawudon kɛ jamana ala k'a kisi nin ɲɔgɔn wɛrɛw ma usine min ni o ye CMDT tɔgɔ ye CMDT Kumatu k'a dɔn k'a fɔ gouverneur a ye duwawu kɛ k'a fɔ ko ala ka an kisi nin ɲɔgɔn siri filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mahamadu S Tarawele ale ka sɛbɛn Mahamadu S Tarawele foli o bɛ taa ni ka asɛgɛrɛ soit de Bamako n b'a ale sama ka gɛrɛ na Laya Jara Jarakɛ a kumara a b'u ko a ko an ka na an ka transition o kɔnɔna o la a ko nin ye dusuba 2 ye nin ye maaba 2 ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye ŋunuŋunu kumaw bɛ sen na wulikajɔw fana bɛ sen na mun ye docteur Choguel Kokala Mayiga ale bɛ se ka bɔ primature o la cogo min na premier ministre ya ale bɛ se ka a bila cogo min na nka maa dusuba 2 bɛ yen maa 2 in bɛɛ lajɛlen ye jɔyɔrɔ belebele kɛ an ka jamana in kɔnɔ waati tɛmɛnenw na ka tɛmɛ maa kelen yɛrɛ bɛ o bɛ gouvernement o kɔnɔna la olu to a kɔni ko o bɛ ka fɔ Fatigiba ka fɔ la mun ye Laya Jara ye a y'a jira k'a fɔ ko mun ye MPR n'ale parti politique ye o ɲɛmaaba o tɛ Choguel Kokala Mayiga wa ko a ka don ko a compter don mun ye primature o kɔnɔna la wa o sabu kɛ ko mun ye wulikajɔ bɛ sen na duguduguni ye dibi ko o bɛ sen na n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye CEDEAO maaw olu bɛ fɛ k'u ka sanction ɲini ka wuli ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la a bɛ n'a fɔ ko mun ye gouvernement yɛlɛma a kuma fana ko o bɛ sen na o CEDEAO kelen o da kɔnɔ dɛ Fatigiba ka fɔ la a ko mun ye jamana premier ministre n'o bɛ docteur Choguel Kokala Mayiga ko fɔ o kuma na ko a bɛ na kɛ mun ye bɛnkan dɔ saraka ye wa mun ye bɛnkan mun n'o bɛ na tɛmɛ jamana marabaaw ani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛla la ko docteur Choguel Kokala Mayiga ko ale bɛ na kɛ saraka ye wa Fatigiba ka fɔ la a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye CEDEAO maaw siga tɛ fɛn mun na n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko embargo kɔni bɛ boli ka bɔ an ka jamana kan a b'u kɔrɔfɔ mun bɛ sen na k'o de ye kalo 20 ye CEDEAO maaw bɛ sɔn ka kalo 20 de k'o suma ka di mun ye transition marabaaw ma nka mun ye ɲɔ bɛ ɲɔbugu ka takan fana ba a la k'o CEDEAO maaw Abu Safinɛ Jara a b'i n'a fɔ o kɛlen bɛ k'u ɲɛ fana kɛrɛ de mun ye gouvernement kura o bɛ se ka yɛlɛma cogo min na gouvernement kura o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na docteur Choguel Kokala Mayiga ale bɛ se ka premier ministre ya ni k'o bila cogo min na ko o wulikajɔ fana ko o bɛ sen na Fatigiba ka fɔ la a ko o maa 2 minnu ni bolodɔngɔni ko a sinen d'u ma bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Choguel Kokala Mayiga ko ale bɛ bɔ gouvernement in ɲɛmaa la a ko a maa fɔlɔ o ye mun ye maa mun yɛrɛ bɛ n'a nin waati na n'a bɛ an ka affaire étrangère kunna n'o de ye Ablaye Diop ye Abu Safinɛ Jara nin disiba in n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ Amadou Toumani Touré tile la a ye waatiw ko o IBK tile la a ye waatiw ko o kɛ o bɔlen kɔfɛ maa mun fana bɛ n'an ka ma ko mun ye ministre kɔrɔ don ministre de transport kɔrɔ don ATT ka tile waati an k'ale de ma ko monsieur Ahmed Diané Semeka o fana tɔgɔ bɛ ka fɔ wa mun bɛ yen mun bɛ ka Ahmed Diané Semeka i jɔ n k'a lajɛ verbe ɲɛ na n'o bɔra a ti ye o Ahmed Diané wa mais pourquoi pas c'est un malien non mais 11 milliards mais comment o ma tɛmɛ wa 11 milliards mais il peut revenir 11 milliards o tɛmɛna tile kelen 11 milliards tout sauf wallahi Ahmed Diané Semeka 11 milliards tile kelen mais n'i y'a ye promotion kɛra kan n ko kɛra an ka ayi Abu Safinɛ Jara abada mais nin ɲɛ bɛ min na journal de kɔnɔ ye ne ɲɛ b'o de la a ma ta fɔlɔ an kɔni ɲɛ b'o de la a ma ta fɔlɔ 11 milliards tile kelen yan tɛ sɔngɔ mais ça c'est fini ça on a fini ça o ma ban n'o banna digemina t'a sɔngɔrɔ dɔ bila a tɛ sɔn ka segin o ɲɔgɔn na kan a tɛ se ka kan mɔgɔ bɛ can ka ɲa o la awɔ mɔgɔ b'a dɔn ni a labɛnw sabatira sa ayiwa ko maa mun fana n'o tɔgɔ bɛ sen na i n'a fɔ ɲɛna cogo min na ale ye ATT ka ministre kura ye Ahmed Diané Semeka Ahmed Diané Semeka n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ale bɛ jɔyɔrɔ min na sisan o ye OMVS ye o caman la bɛ Dakarikaw fɛ yen a b'o kɔnɔna la an bɛ don min na comme bi Fatigiba ka fɔ la hali n'o y'a sɔrɔ ko ŋunuŋunu kuma dɔ fana ko o bɛ sen na ko diplomate ba dɔ hali n'o y'a sɔrɔ fana o dɔɔnin tɛ an bɛ don min na comme bi o tɔgɔ fana ko o bɛ sen na Abu Safinɛ Jara n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ
ko in sɛbɛkɔrɔ carilen don koyi wa a carilen don fo k'a fɔ ko a carilen don a ko n'i ye nin cɛba in fila jateminɛ k'a lajɛ Abu Safinɛ Jara ko a kɔrɔ fɔ ko a bɛ sɔn ka cari kosɛbɛ wa a kuma ko a bɛ sɔn ka caya kosɛbɛ nin cɛba fila in n'o de bɛ Ablaye Diop kofɔ ni ka n'a bila mun ye Ahmed Diané Simeka la Abu Safinɛ Jara ko k'a fɔ ko ninnu ka na jamana premier ministre n'o bɛ Docteur Choguel Kokala Mayiga ni k'a nɔnɔ nɔ bila a b'o a kuma bɛ k'a bɛ caya Abu Safinɛ Jara Patrick Ba ka fɔ la a ko mun ye n'i ye cɛden Buranga jateminɛ k'a lajɛ n'o bɛ Ahmed Diané Simeka kofɔ Ahmed Diané Simeka hali n'o y'a sɔrɔ nin waati laban ninnu na a ye mouvement ba dɔ kɔni k'o sigi sen kan o mouvement laban nana kɛ mun ye parti politique ye yɔrɔ la a b'ale disqualifié ne mouvement kɔni b'a bolo ko ɲɛmaa nana kɛ parti o nana yɛlɛma ka kɛ parti politique ye ale bɛ disqualifié olu yɛrɛ de b'a fɔ kojugu komi un premier ministre neutre olu de y'a fɔ u y'o fɔ f'u ka sa premier ministre neutre f'u ka sa ayiwa an t'an sigi k'a ko tɔ lajɛ an b'a lajɛ a yɛrɛ ma kɛ fɔlɔ n'a taara laban min na Choguel yɛrɛ ma taa fɔlɔ yɛrɛ Choguel ma taa yɛrɛ ayiwa o bɛɛ ye an ka lajɛ de awɔ Choguel yɛrɛ ma taa fɔlɔ yɛrɛ Abu Safinɛ Jara mun ye Ahmed Diané Simeka ye k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye parti politique o ba a bolo wa i bɛna ye k'a fɔ ko a ye jɔyɔrɔ belebelew fana kɛ mun ye jamana kɔ kan a ye baara belebelew fana kɛ jamana kɔ kan wa mun ye ATT tile waati k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye an ka cakɛda caman tun bɛ yen an ka cakɛyɔrɔ ye k'olu ye wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ olu sera ka mun ye kunun bi ko siga t'a la ko Ahmed Diané ko a sen bɛ o la Patrick Ba ka fɔ la Ahmed Diané Simeka n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a fɛnɛ tɔgɔ ko bɛ sen na a kɔni bɛ mun ye commission OMVS la nin waati na mun ye Sénégalikaw fɛ yen k'i bɛna ye k'a fɔ ko hali a taalen yen fɛnɛ k'a ye yelen kura k'a ye o minɛ k'a ye yelen kura minɛ alors a ma yelen kura minɛ yan Abu Safinɛ Jara maa bi yɛlɛma k'a ye yelen kura minɛ maa minnu bɛ yen n'olu ye sɔrɔ bosobaw ye Abu Safinɛ Jara maa minnu bɛ yen n'olu ye entrepreneur ye ka bɔ Mauritanie Mali Sénégal ko i bɛna ye k'a fɔ ko nin cɛ kɔfɛlen n'o de bɛ Ahmed Diané Simeka kofɔ a ye nin kura di ninnu bɛɛ lajɛlen ma nka maa min fana bɛ yen n'o de ye Ablaye Diop ye ministre mun n'o ka baara ɲɛsinnen don anw ni jamana wɛrɛ kɔɲɔ ɲɛnabɔli ma Abu Safinɛ Jara ale ka wulikajɔ o tɛ ɲɛdimi kɔnɔdimi tɛ koyi wa ɲɛdimi nin ye ale ta ye k'i bɛna ye k'a fɔ k'a bɛ dɔɔnin min kama nin cɛ kɔfɛlen n'a bɛ Ablaye Diop kofɔ mun ye ministre a taara ka kalifa a ma Abu a ye wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ jamana in a bɛ dingɛ min kɔnɔna la jamana in bɛ se ka bɔ o dingɛ kɔnɔna la cogo min na Patrick Ba ka fɔ la a ko nin Ablaye Diop yɛrɛ n'a bɛ ka fɔ tan Abu Safinɛ Jara ko waati min na gouvernement kura ko bɛ sigi sen kan Ba Mugu ka gouvernement bɛ sigi sen kan wagati min na Ba Muktar Wali ale ka gouvernement ko bɛ sigi sen kan waati min na ko y'a sɔrɔ jaja wele de bilalen don Ablaye Diop ma ko ale de kun kan ka na kɛ gouvernement ɲɛmaa ye kabi Ba Mugu ka waati ka bɔ waati ne m'a fɔ dɛ Gan k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Imam Mahmud Diko l'éclairé ko ale de kɛra sababu ye ka na Muktar Wani le respectueux ko n'o tɛ ko baba bi yan fɔlɔ dɛ awɔ a sɛbɛnni de tɛ wa awɔ a yɛrɛ y'o fɔ a sɛbɛnni tɛ awɔ a yɛrɛ y'o fɔ a yɛrɛ y'a fɔ a yɛrɛ ma fɔ awɔ a yɛrɛ y'o fɔ Abu Safinɛ Jara ko ne Imam Diko n'ale kun mana ne Muktar Wani ko siga t'a la ko min ye Ablaye Diop sɔrɔsiw CNSP maa ninnu k'u ka danaya belebele de bɛ Ablaye Diop kan wa siga kun tɛ fɛn mun na ko Ablaye Diop k'ale de kun bɛ sɔn ka kɛ mun ye premier ministre ye Patrick Ba kɔni fɔ la an bɛ don min na komi bi a ko kɔni ko a bɛ cari fo k'a fɔ ko a bɛ cari mun ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Choguel Kokala Mayiga ale kɔni ko ale bɛna bɔ premier ministre la ko o ye mun ye CEDEAO maaw munumunu kuma kɔni bɛ sen na ko CEDEAO maaw ka laɲini ko o y'o ye ko gouvernement kura ko ka sigi sen kan o sabu kɛ k'u sɔmilen don Choguel Kokala Mayiga la ko parti politique ɲɛmaa don ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kalata ko bɛna kɛ k'a bɛ sɔn k'a fɔ k'a b'a ka parti n'o bɛ MPR kofɔ Abu Safinɛ Jara k'a bɛ sɔn k'a fɔ k'a b'o dɛmɛ mun ye kalataw nataw la o de kama ko siga kɛlen don a la kosɛbɛ Abu Safinɛ Jara ko in kɔni a bɛ jan fo k'a fɔ ko a bɛ jan an kɔni bɛ don min na ko bi siga t'a la mun ye nin bɛɛ lajɛlen tiɲɛ o n'a bange n'Ala de ye juillet kalo tile 4 yira n na CEDEAO kan ka sigi belebele mun ni ko o kɛ nin bɛɛ lajɛlen tiɲɛ Choguel na taa wa a tɛna taa wa gouvernement kura na sigi sen kan wa a tɛna sigi sen kan wa o dɔgɔ duman kɔni ye n'Ala de ye juillet kalo tile 4 n'Ala y'o yira an kɛnɛ la kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye sɔ Bamako kɔnɔ Laya Jara ale sɛbɛnnikɛla ye Abu Ibonya o b'a la c'est bon n'a an ka taa sugu la kɔɲɔkɛ i bɛ fɛ ka dɛsɛ dɛ an tɛ ka dɛsɛ dɛ i kɛra k'a fɔ ne bɛ n tɛgɛ don kɔɲɔkɛ n bɛ bɔ ni sɛbɛn
l'indicateur du renouveau. L'indicateur du renouveau maleta. OD ale ka sɛbɛndo. Ay ka do ka fɔ OD a ko. Ni bɛ tali kɛ fonction publique de l'état a concours mun kɛra kɔsɛ na. Ni ka do ka fɔ tratado yɛrɛ a jaabu bɛɛ lajɛlen u bɔra. O kɛra. Ka do ka fɔ a bina fɔ gwɛla belebele dɔw yɛrɛ a kɔnɔ. Mun bɛ? Kɛrɛnkɛrɛnnenya mun bɛ tali kɛ ka do ka fɔ anw ka jamana in. Lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ kabini diɲɛ waati jan. Min bɛ tali kɛ ka do ka fɔ furuduw la yurugu diplôme. Sanga ani waati ni concours ko ni a dabɔra. Madame Nabiou. A fɔ ko nin baara cɛjugu min filɛ nin ye. A ma daminɛ bi. Ma fonction publique min ni a kɛlen filɛ nin ye. A bina fɔ fo diplôme caman kɔni bɛ yen. Ka do ka fɔ ko olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ a ko kɔnɔ. A bɛ. O daminɛna bi de. Ma daminɛ bi. Waati dɔ la a tɔgɔ bɔlen filɛ kɔnɔ nin ko nana k'a b'a sɛgɛsɛgɛli kɛ. Premier ministre plein pouvoir. Cheikh Moro. Yakili b'a la. Plein pouvoir. Plein pouvoir. O nana ko hali maa minnu bɛ fonction na nin waati in na ko k'a bɛɛ lajɛlen ka diplôme jateminɛ. Yakili b'a la donni kama u ye mun wuli a kɔ a b'a kalama. Caman. U ye mun wuli a kɔ a b'a kalama. Parce que ka fɔlɔ ka do ka fɔ ni o ye OD. Min bɛ tali kɛ ka do ka fɔ poste minnu kun bɛ walima ka do ka fɔ concours kun kan ka kɛ maa hakɛ min kun kan ka taa. Maa 843. O de kan ka taa. Ka do ka fɔ ko o de kun kan ka taa. N'i y'a ta k'a lajɛ min bɛ tali kɛ maa 807 la. Olu de kɛra maa talen. Ka maa minnu bɛ yen ka do ka fɔ ni u y'u ka sɛbɛnfuraw bila. Walasa u ka se k'u seri nin concours ko in na. K'o bɛ taa jɔ fɔ maa 63 la. Ani 677. Kosɛbɛ. Ka do ka fɔ concours do. Maa minnu ni olu yɛrɛ a kɛnɛ kan. Maa 10,005. Maa 10,005 ani 800. I ka dɔn k'a fɔ ani 61. I filila. Ka fili cogo di? Maa 58 don. Maa 58. O don. Awɔ. N'i ye fonction publique concours gosi. Maa 10,005 kɔni jɔyɔrɔ ka dɔgɔ la. Maa 58 de don. Maa 58. Maa 58. Awɔ. 40 ani maa 58. Awɔ. 461. O don. Olu de kɛra candidat ye. Minnu ni u taara a kɛnɛ kan. A banna. Nka n'i ye jaabi bɔlenw ta k'a lajɛ. Maa 800 ani maa 7. Olu de kɛra maa passelen ye. Wa olu de kɛra maa ye minnu ni olu tɔmɔna ka bɔ jamana. Maa caman tora ji la. Ko n'i y'a ta k'a lajɛ. Min bɛ tali kɛ poste maa 76 la. K'a dɔn k'a fɔ olu maa ma sɔrɔ. K'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ diplôme mun ni o ɲininen tun bɛ o hakɛ kama. O maaw ma sɔrɔ. Parce que ka fɔlɔ k'a dɔn k'a fɔ laraweliw kɔni taara bolifɛn min kan. O de ye k'a fɔ ko dossier caman de tun bɛ yen. Minnu ni olu bɛ tali kɛ fo diplôme la. Maa caman tun bɛ minnu ni u taara u ka dossiers déposer. Nka a yɛrɛ k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw ni laraweliw bɛɛ lajɛlen taara kuncɛ yɔrɔ min na. A yɛrɛ k'a fɔ dossier caman de tun bɛ yen. Minnu ni k'a dɔn k'a fɔ olu kun ye sɛbɛnlankolonw ye. Minnu caman tun bɛ ni olu kun ye diplôme lankolonw ye. Diplôme minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni ju tɛ u la. Kun tɛ u la. Sɔrɔ yɔrɔ ma ye u la. A ye k'a dɔn k'a fɔ ko nin diplôme caman de tun bɛ a kɔnɔ. Olu bɛɛ lajɛlen sara o la k'olu bila kɛrɛfɛ. Parce que ka fɔlɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an bɛ Mali kura kɔnɔ. Ko ninnu de ye baara minnu ni olu kan ka sabati. K'a kɛ ni k'a dɔn k'a fɔ Mali kura ko o hukumu kɔnɔna ye. Sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na ni concours ko bɔra. K'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ fo diplôme caman na. Olu de bɛ ye a kɔnɔ. K'a dɔn k'a fɔ ni Mali kura ko yɛrɛ hukumu tɛ. K'a dɔn k'a fɔ nin caman de bɛ yen minnu ni olu bɛ tɛmɛ. K'a dɔn k'a fɔ ka passer ka taa concours la. Ka taa baaraw daminɛ. Baara minnu bɛ k'a dɔn k'a fɔ ni a danganiya t'u la. A dɔnniya t'u la. K'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ kɛ ka jamana k'a foroba yɔrɔ k'a baarakɛyɔrɔ k'a caya. A banna. O bɛ kɛ dɛ. Ni kɛlɛli ka nɔgɔn kojugu. Fo diplôme ko wa? A b'o kɛlɛli ka nɔgɔn kojugu. Nka an b'a ye wagati bɛɛ lajɛlen na u b'a wuli u bɛ tila ka da. O fo diplôme ko kuma mun filɛ nin ye n'u filɛ k'a fɔ ko maa minnu ka diplôme ni fo diplôme don n'a yera fonction publique tali laban in na a tigiw dɔnnen tɛ wa? Dɔnnen don. Maa minnu b'a dilan o dɔnnen tɛ wa? Jɔn ye fo diplôme don. Jɔn de y'a don. A signena jɔn fɛ. Jɔn y'a di e ma. Jɔn y'a bɔ ka di e ma. Diplôme fɛn o fɛn i b'a sɔrɔ a signelen don. A signelen don kɛ. Jɔn y'a signé. Hali jɔn parce que fɛɛrɛ bɛɛ b'u bolo. A man ka da ka u sama ka bɔ a la k'a bila. Hali u b'a scanner. A kan ka ɲɛɲini. U b'a scanner. Nka maa mun ne yɛrɛ tigɛ tɛrɛ a la e de ka minɛ. Ba banna. A banna. Nka u b'a kɔrɔta dɔrɔn ka tila k'a da. A banna. Hali an ka fonction kɔnɔna la bi n'i ko k'i b'a tɛntɛn a ɲɛ yɛrɛ ma maa dama mun bɛ yen ni fo diplôme b'a bolo c'est trop a tɛ compter ka ban yɛrɛ. A tɛ compter. Wa a ka ca Baliku kunda de. A ka ca o la. A ka ca olu de la. Bateriba ka fala ni o ye o de diplôme fo minnu ni olu yelen filɛ nin ko in sɛbɛn Bateriba kɔni y'a jira k'a fɔ ko a b'i n'a fɔ a affaire n'o ye a ko ye a bɛɛ lajɛlen talen bɛ ka bila ka ministre de la justice k'ale sɛgɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ don nataw la i bɛ k'i da se yɔrɔ min ma a b'i n'a fɔ o baaraw bɛna kɛ kuma ko i k'a dɔn k'a fɔ nin ye affaire ye nin ye ko ye ni mɔgɔw kan ka a min jateminɛ k'a dɔn k'a fɔ ko an ka hakili jɔ a fɛ an k'an tulo kɛrɛmɛsi bɔ don nataw la ko min mana bɔ a la ministre de la justice mana nin ko in bila dakun min na k'a dɔn k'a fɔ ko a kunnafoni ko a na sarada
la jɛlen na i ɲi ta sɔrɔ a ko la fatiri filɛ nin ye an ye min mɔ indicateur du renouveau kɔnɔ o de ale ka sɛbɛn don n'a ko k'a bɛ nin bɛɛ minɛ a ka kaso makura in kɛɲɔrɔba ta in a bɛ gɛlɛya dɛ n'o yen fara dɔwɛrɛw bɛ yen a bɛ dɔwɛrɛ n yɛrɛ y'a mɛn ko kɛɲɔrɔba ta in na ko VIP bɛ yen dɛ ko ten kaso VIP ko ten kaso mais fɛn dɔ fɔra a fɔra ko kaso awɔ i y'a faamu a so mana jɔ cogo o cogo VIP o a mana kɛ fɛn o fɛn a ti fɔ dɛ n'a bɔra a bɔ de da kɔnɔ ka n'o tɛ ne b'a kalama a tɛ bɔ ne da kɔnɔ a tɛ bɔ ne da kɔnɔ i b'a fɛ ka min fɔ ayi dasira lɔ dɛ n'a ka wuli an kɔni kaso ko tɛ minɛ kaso kɛ maa VIP ka kuma fɔ dɛ VIP bɛ yen awɔ ballon VIP bɛ yen awɔ piscine bɛ yen tout ça la piscine VIP u ko nin bɛɛ bɛ yen kaso bɔnkura in na u ka bɛɛ bɛ yen ko nin bɛɛ bɛ yen awɔ dɔw fana ni ye bɔn faamaw abu nin kuma ka ɲi ta ye kuma kana tila i la a tɛ tila na u ko ten nin to yen nin kana tila i la ne nin tila i la sa kana nin ka gɛrɛ yɛlɛ ayi ne ka gɛrɛ tɛ gɛrɛ tɛ sɔrɔ abu n'ala sɔnna arajo ye nura fɛn min ye 94 tɔmi murumuru 5 an bɛ laseli kɛ nin waati na ka bɔ jalakɔrɔji koɲumani wɛrɛda la nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 76 33 43 03 an bɛ taa sugu kɔnɔ ka na mun ye INTM maa mun fana bɛ yen ne villa 16 n'o o b'ale bolo Abu Safinɛ Jara an bɛ sɔrɔ k'o baara k'o ciya Abu Safinɛ Jara an bɛ segin kura ye ka na kumaso kɔnɔ arajo ye Nura FM ye 94 tɔmi murumuru 5 an bɛ laseli kɛ nin waati na ka bɔ jalakɔrɔji koɲumani wɛrɛda la nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 Abu Siradantama an bɛ taa n'an bɛɛ gosi ka don Reflet d'Afrique Reflet d'Afrique in bɛ bɔ ni ale ye maa mun kumalen don a kɔnɔ o de ye fasilikɛla jɛkulu ye Abu Safinɛ Jara nin tɛ kibaruya duman ye o sabu kɛ anw ka jamana in na n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye wo a b'i ka kulusi la i farati mun ye yirikan yɛlɛma dɛ n'o tɛ denmisɛnw to dugu ma ka yɛli la a ko k'an ka don INTM kɔnɔ INTM n'ale kɔfɔra Union nationale à travers du Mali Mali syndicat ka jɛkulu belebele min bɛ n'an ka ma ko INTM Abu Safinɛ Jara ko maa dɔ b'o o kɔnɔ la maa mun yɛrɛ don an ka ma ko Yakuba Katile ɲɛmaaba o tɛ ale wa INTM ɲɛmaaba ko villa 16 o de bɛ mun ye Yakuba Katile a bolo wa ɲininkali to min ko a sigira villa 16 o de bɛ Yakuba Katile a bolo wa mun ye fatirikɛba ye a ye ɲininkali to min ka a sigi fatirikɛba ka fɔ la a y'a yira k'a fɔ ko mun ye wulikajɔ dɔ kɛra an ka jɛkulu minnu bɛ n'olu ka baara ɲɛsinnen don yurugu kɛlɛli ani dunkojugu kɛlɛli ma Abu Safinɛ Jara u ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin mun ye an ka syndicat ɲɛmaa ninnu caman bɛ yen Abu Safinɛ Jara jaja wo a b'u ka kulusi la koyi mun ye nin sɛgɛsɛgɛlikɛla ninnu ye u ye pression yɛrɛ de ta ka ninnu kɔni ka a sɛgɛrɛ a ma ɲɛ mun kɔ Abu Safinɛ Jara mun ye fali a yira sage kɔrɔ mun ye syndicat jɛkulu belebele min yɛrɛ ba anw fɛ yan n'o de bɛ INTM kofɔ ale yɛrɛ ɲɛmaaba n'o de ye Yakuba Katile Abu Safinɛ Jara baara a sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyara a ko kibaruyaw sɔrɔla wa kibaruya minnu don Abu Safinɛ Jara a b'i n'a fɔ gɔntigɛ ko o don k'a yira k'a fɔ ko mun ye INTM yɛrɛ ɲɛmaaba wa mun ye président du conseil économique social et culturel o ɲɛmaaya fɛnɛ o talen bɛ ka kalifa a ma o bɔlen kɔfɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Yakuba Katile Abu Safinɛ Jara mun ye grade de commandant doyen a ye Abu Safinɛ Jara o fɛnɛ ko o ba a bolo koyi fatirikɛba ka fɔ la a ko ɲininkali to min de bɛ sigi nin so 16 mun villa 16 mun n'a bɛ fɔlɔ tan nin villa 16 o kumana Yakuba Katile a ka sara b'a a permet a ka nin bɛɛ lajɛlen jɔ wa ɲininkali to min ko a bɛ sigi o sabu ka mun ye villa 16 ye Abu Safinɛ Jara dakabana villa do koyi villa 16 ye Abu Safinɛ Jara n'i y'a ye i b'a fɔ k'i tɛ ta k'a to fatirikɛba ka fɔ la a ko ni du ye ko jateminɛ k'a lajɛ mun ye institution belebele minnu bɛ an ka jamana o kɔnɔ la ni a sɔrɔ ko a ka bon dɔɔni mun ye Yakuba Katile ale kɛra o dɔ ɲɛmaa ye mun ye fanga in de dafirilen kɔfɛ n'o bɛ i bɛ ka fanga o kɔfɔ Yakuba Katile a kɛra o de ɲɛmaa ye ko mun ye fanga in dafirilen fatirikɛba ka fɔ la a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an ko Mali kura o kumana an bɛ fan jumɛn de ko Abu Safinɛ Jara nin ye fɛn mun n'a bɛ maanifin kɔni k'o kamana gan i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye syndicat jɛkulu ninnu caman bɛ yen Abu Safinɛ Jara caman de y'u poche kolonden fa jamana ka nafolo la waati tɛmɛnenw na an bɛ don min na ko bi ko wulikajɔ kɔni bɛ sen na a ko ni maa minnu ni hakili b'a la mun ye syndicat jɛkulu minnu kɔni bɛ yen u wulila k'u jɔ waati dɔ la o sabu kɛ mun ye a yira k'a fɔ ko sariya dɔ bɛna ta sariya mun n'a bɛ tali kɛ mun ye yurugu kɛlɛli o kan Abu Safinɛ
fana jara bolo fɛn minnu b'i bolo ka a sɛgɛsɛgɛ a donni kama bɛɛ lajɛlen ko ne INTM ye u ye guloki bɔ k'a da ten cari u y'a yira k'a fɔ k'u tɛ jɛn n'o ye bi k'u tɛ jɛn n'a sini yakili b'a la Katile ni gɛlɛyara Yakuba Katile villa 16 ɲininkali kɔni to min sigira ayiwa ɲɛɲini bɛna kɛ Abu Safinɛ Jara mun ye Reflet d'Afrique mɔgɔw ye u kɔni y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ bɛ sen na hali bi mun ye syndicat jɛkulu minnu bɛ yen a ɲɛmaa minnu bɛ yen maa minnu bɛ nin syndicat jɛkulu ninnu kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'i bɛ jamana ko k'i bɛ Mali ko de la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko miirinata wɛrɛ ko o b'i la Mali ɲɛta kɔni b'i la i ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan nafolomafɛn mun b'i bolo Abu Safinɛ Jara ka taa da kɛnɛ kan n'o tɛ wulikajɔ bɛna koyi bɛna dɛ la refondation ne nin kɛra cɛ ye nin ye jɛgɛ belebele dɛ nin fana ye jɛgɛ dɔ ye nin ye belebele dɛ nin ye jɛgɛba ye dɛ ne nin kɔni kɛra cɛ ye nin ye belebele dɛ mais n bɛna min f'i ye jamana bɛ niveau min na bi maa si tɛ jɛgɛba ye bi minɛ jɛgɛba tɛ yen jɛgɛba tɛ yen jɛgɛ minnu minɛna ka tɛmɛ nu jɛgɛbaw olu ye régime kɔrɔ jɛgɛw ye sa alors mais hali ninnu kɛ ninnu bɛɛ tɛ régime kɔrɔ a bɛɛ t'a tɔ ye tiɲɛna nin bɛɛ y'a to ye alors c'est la même chose c'est des gens qui ont fait la pluie et le beau temps i ɲɛ b'a la baara bɛ Asim bolo dɛ baara bɛ dɛ wallahi baara bɛ baara min yɛrɛ ka gɛlɛn jamana in kɔnɔ ka tɛmɛ fɛn min kan i b'a dɔn o de ye yuruguyurugu kɛlɛ ye wa ni dun fana m'o kɛlɛ jamana tɛ bila yɛrɛ kan dɛ ko yuruguyurugu kɛlɛli an ka cakɛda foyi de tɛ jamana in kɔnɔ an bɛ don min na ko ɲɔɲanen tɛ min ko yuruguyurugu k'a tigɛ yɔrɔ min a bɛ kɛ o tɛ yen hali bi u b'u sɔn hali bi b'a la hali bi minnu yɛrɛ bɛɛ kan bɛ ko refondation dɛ Mali kura minnu bɛ k'a fɔ dɛ wa olu yɛrɛ de ye yuruguyurugu ye ɲɛmaa ye a banna hali bi b'a kɛ a ma nɔgɔ dɛ o de la kalo damadɔ tɛ se ka an bɔ an taabolo kalo damadɔ wa fo san caman de kun ka kɛ k'an to nin cogo ye walasa yuruguyurugu kɔni ka kɛlɛ ka ban an ka jamana in kɔnɔ Abu Safinɛ Jara a ka gɛlɛn dɛ a ka gɛlɛn ko sabu kɛ i bɛna ye k'a fɔ maa min yɛrɛ n'o bɛ ka kɛlɛli k'o kɛ i bɛ taa sɔrɔ n'o o bɛɛ ni den walima a kɔrɔmuso den walima a kɔrɔkɛ den o fana ka dossier bɛ maa dɔ bolo bɛ maa dɔ bolo maa dɔ bolo o fana bɛ dɔ bolo a ma nɔgɔ dɛ ni wulila ka so ka maa ma ani fana t'a fɔ dɛ i bɛ jɔ ye dɛ c'est ça o de kama baara in ka gɛlɛn a ka gɛlɛn nka an b'a dɔn maa minnu bɛ kiiri bɔ kunna bi Abu Safinɛ Jara maaw don maa minnu n'u jɔlen don kosɛbɛ wa y'u kale k'a fɔ maa o maa de bɛ yen k'i ye jamana in nafolo ni k'a ŋɛnɛmu i k'i sigi n'a ye k'a fɔ a jɛnya fara a surunya kan i b'a bɔ fɔ dɔw de ka bɔ jɛgɛbaya la a banna fɔ bɛɛ de ka kɛ kelen i b'a fɔnɔ e ni bɛ se ka kɛ cogo di a banna wagati tɛmɛn'o na an ye minisiri dɔ ta kɛlɛ yan 80 villa minisiri kelen villa 80 jafi o sara bɛ se k'o permettre cogo di abada Mali fonctionnaire bɛɛ sara da dɔnnen a bɛɛ sara normali a dɔnnen don a da dɔnnen a bɛɛ da dɔnnen don b'o de f'i ye k'a daminɛ a catégorie C la a B ka taa se A ma sara hakɛ dɔnnen a bɛɛ dɔnnen don a bɛɛ dɔnnen don maa kelen ka se ka nin ɲɔgɔnna kɛ ɲininkali tɔ min kan ka kɛ villa tan ale b'a ta bɔ mini villa 80 alors villa 80 maa kelen villa tan maa kelen o bɛ se ka kɛ cogo di ala ninnu bɛɛ de ɲɛɲini ayi a bɛ ɲɛɲini o de la u bɛna ko peresa ma quoi ayi a bɛ ɲɛɲini ko kɛ ka fanga k'an ka ko bila sira lɔ k'an kun tɛ nin ko sisan a banna ka san 5 ka gosi a ka ɲi y'a mɛn n'an bɛ taa hali tiga fara kun ti y'an ka gidɔrɔn kan n'an bɛ taa bu an bɛ se siga t'a la n'an kɔni bɛ taa an bɛ se jɛgɛba minnu bɛ ka minɛ ta n'u minɛna kasula don ninnu k'o de bɔ a la bayi hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ i bɛ don kaso la a ka waati d'u ma kaso la ka u juger a ko bɛ ka si dɔn alors ni villa minnu kofɔtɔ filɛ nin u kana ko de jɛya ni ko jɛlen tɛ u ka feere u ka wari bila faso wagade kɔnɔ u kana minɛ ka taa bila kaso la yen dɔrɔn u ka jamana diɲɛ fɛn b'a tigi bolo e bɛ ka 80 villa min fɔ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a fɔ a tɛ université dɔ jɔ ba yan fɛ bolo la université wa alors a bɛ dɔgɔtɔrɔso joli jɔ a tɛna dɔgɔtɔrɔso ɲɛnama dɔ jɔ hôpital du Mali ɲɔgɔn ko dɔw tɛna jɔ fan wɛrɛ fɛ n ko jamana in yuruguyurugu kɔni n'i ko k'i b'a kɛ n'i ko k'i bɛ da maga kuma la an b'a fɔ k'anw ta la koyi hali arajo yɛrɛ b'a la jɔn ko ten hali kunnafonidilaw yɛrɛ b'a la fan bɛɛ don an ka 100,000 tunnen tɛ nin o sɔrɔla wa 100,000 o ɲɛma tunnen don ma ye wa kulo y'a ta wa jɛnɛw y'a ta ko dɔw de y'a dun dɔw de y'a dun wa kulo ma dun jɛnɛ ma dun
Magnifique. Million kɛmɛ wɔɔrɔ. O ni fɛn Covid fɛnɛ tɛ kelen ye. N'i y'o fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa miliyari de la. O kunnafonidilaw ta ye. Anw yɛrɛ dama ye o ɲaami an ni ɲɔgɔn cɛ. O ye hali kunnafonidilaw yɛrɛ fana ta ɲɛmaw. O da k'o furajɛw ni ɲɔgɔn cɛ. Olu Abu. Ala k'an sabu ɲɛ. A bɛɛ bɛ fɔnɔ. Ala k'an sabu ɲɛ. A bɛɛ bɛ fɔnɔ. I bolo don an ka taa. Bidi kɛ don ka fɔ ne bɛ n tɛgɛ don. Awɔ. N bɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko l'indépendant. L'indépendant. K'a dɔn ka fɔ Dawuda Sangare ale ka sɛbɛn don. Dawuda ko di. Dawuda Sangare a ko fɛn min bɛ tali kɛ gwɛlɛyaba la o bɛ nin parti ba in kɔnɔ bi. Parti jumɛn. min ni k'a dɔn k'a fɔ o ye Ala ma hinɛna Ibrahim Boubacar Keita. IBK. An ka jamanikuntigi kɔrɔ ale ka parti min ni a cogoya ko MPR. RPM. K'a dɔn k'a fɔ RPM. RPM. K'a dɔn k'a fɔ RPM. A b'i n'a fɔ Baber Gano. Ni k'a dɔn k'a fɔ Boubacar Tereta. A ko gɛlɛya belebele bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Boubacar Tereta. Min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ cour d'appel la. Cour d'appel kɔni ko o ye sariya dɔ bɔ. Sariya min bi k'a dɔn k'a fɔ ni o b'a jira k'a fɔ ni maa fila ninnu. K'a dɔn k'a fɔ ko u ka taa congrès kɛ. Congrès min ni o bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ parti présidentiel. K'a dɔn k'a fɔ a bɛ se ka di dɔ ma cogo min na. Parce que b'a ka fɔ k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Dawuda Sangare. Dawuda Sangare y'a jira k'a fɔ ko nin kɔrɔfɔ ye waati min na k'a dɔn k'a fɔ cour d'appel a ye nin kunnafoni bɔ k'a bin. A ye k'a dɔn k'a fɔ Boubacar Tereta. Bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi. Boubacar Tereta k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni ale ye bureau politique et national RPM u ɲɛmaa don. K'a dɔn k'a fɔ a bɛ jɔyɔrɔba la. A ka jan maa a bɛ se k'a fɔ ale ye a président ye. Ka fɔ Boubacar Tereta ale kɔni a RPM a président don hali ni a y'a sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ congrès ma kɛ k'ale kɛ président ye waati min na k'a dɔn k'a fɔ congrès ma kɛ ka Boubacar Tereta k'a kɛ président ye Baber Gano ani a nɔfɛmaw k'a fɔ ko olu kɔni kɛn bɛ ka plainte k'a don walasa k'a dɔn k'a fɔ congrès national walima congrès a ka se ka kɛ walasa k'a dɔn k'a fɔ président gɛrɛngɛrɛnnen o n'a sigi parti a ɲɛmaaya la k'a fɔ k'a dɔn k'a fɔ ni parti ɲɛmaa ni o sigira don nataw la k'a dɔn k'a fɔ hakaja président ko a mana dawuli n'a se ka kɛ k'a dɔn k'a fɔ parti a ka cɛbɔ ye k'a dɔn k'a fɔ maa min bɛ ni o ye Boubacar Tereta. Boubacar Tereta k'a dɔn k'a fɔ kabini san 2019 k'a daminɛ waatiw la ka se fɔ sisan ma Boubacar Tereta k'a dɔn k'a fɔ a bɛ parti RPM a ɲɛmaaya la k'a ma sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ congrès ma kɛ spécialement congrès min ni o bɛ kɛ sababu k'a dɔn k'a fɔ ka ɲɛmaaya k'a ta k'a di a ma o kɛlen kɛfɛ k'a dɔn k'a fɔ Baber Gano ale n'a nɔfɛmaw k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni ye plainte don k'a dɔn k'a fɔ waati min na plainte kɔni donna k'a dɔn k'a fɔ cour d'appel kɔni bɔra ka jaabi dɔ di jaabi in ti dɔwɛrɛ dɛ k'a dɔn k'a fɔ nin ko in bɛ cogo min na aw maa fila bɛɛ lajɛlen décision a bɛ annulé wa k'a dɔn k'a fɔ a ka kan aw ka segin ka congrès k'a labɛn congrès min ni o kɛra sababu ye maa min ni o ye bɛɛ lajɛlen dan mais k'a dɔn k'a fɔ congrès kɛlaw mana maa min sugandi a ye k'a dɔn k'a fɔ ko o na kɛ RPM ɲɛmaa ye waati min na nin kɔrɔfɔ in kɔni fɔra a bɛ n'a fɔ k'a dɔn k'a fɔ Boubacar Tereta nin ma bɛn ale ma kɔni ko don nataw la k'a dɔn k'a fɔ requête a na o kɛ wa hakaja cour suprême a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a na ta a ta da bɔgɔ jɛnen ka ye kɛ ni décision min ni o bɔlen filɛ nin ye décision min ni o bɛ kɛ sababu k'ale bɔ président la décision min ni a bɔlen filɛ nin ye n'o bɛ kɛ sababu ka taa congrès kura k'a labɛn a ye k'a dɔn k'a fɔ k'a ma sɔrɔ ale de y'a ɲɛmaa ye ko Boubacar Tereta ko a ma sɔn a ma wa k'a dɔn k'a fɔ ko u na ta u ta da bɔgɔ jɛnen Batiri filɛ nin ye ni min bɔ indépendant kɔnɔ Dawuda Sangare ale ka sɛbɛn ayiwa Ala ka ɲɛ ka d'a ma RPM tɛ wa Ala ka ɲɛ ka d'a ma Abu Safinɛ Jara an bɛ taa kabako Faduniya ani Fafarakaba Bugu Jara Jarakɛni a kumara a ko an ka taa Lafiyabugu Abu Safinɛ Jara Bamakɔ de ye dugu ye n'i bɛ bɔ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen i bɛ dugawu k'i yɛrɛ ye wa i bɛ tila ka dugawu kɛ i silamɛ tɔɲɔgɔnw ye maanifin Ala ka doni bɛɛ ɲuman ye so a ko mun ye Bamakɔ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye lakanabaliya kɔni ko a ɲɔnen don dɔɔni Bamakɔ kɔnɔna la yan a n'a nɔnkandugu kɛrɛfɛla o la mun ye bandi misɛnmaninw ye Abu Safinɛ Jara u bɛ ka suna kɔni k'o tigɛ ka bɔ maanifinw ɲɛ la Fatirikeba ka fɔ la mun ye Bugu Jara ye a ko k'an ka taa Lafiyabugu n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye wagabaw n'o bɛ zon ko fɔ waati tɛmɛnenw na mun ye Jakarta ko de kun ka d'u ye kosɛbɛ nka an bɛ don min na komi bi da bɛ moto taxitigiw ye suna kɔni ko o t'olu ye dɛ k'o sabu kɛ mun ye moto minɛnaw Abu Safinɛ Jara n'u ɲɛsinnen don maa ma bi o ye moto taxitigiw kɔni ko u ye a ko k'an ka taa Lafiyabugu nin kamalen ni a tɔgɔ de ye Boubacar Jara Boubacar Jara a si k'a bɛ ti jɔ san 23 la wa mun ye Lafiyabugu ka kɔni ko o don k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye araba don n'o bɛnna juillet kalo tile fɔlɔ ma o yɛrɛ tɛ kunun ye wa Abu Safinɛ Jara ko mun ye nɛgɛ ɲɛ 3 wagati n'o bɛ 3 heures du matin n'o b'o o kofɔ i bɛna ye k'a fɔ ko nin moto taxitigi n'o de ye Boubacar Jara waati mun na kɔni a bɛ munumunu kɔni na a bɛ wulikajɔ la su 3 heures du matin waati ko client dɔ kɔni y'a lajɔ a ko a ma k'i bɛ n ta ka taa n bila Amudalayi o kɔnɔna
ula patriba ka fola ako wati muna sako amdala kaburdo ku sira ko ni chako fola ni kato ako lafiya bu kaburdo ko wati muna ku sira lafiya bu kaburdo na ayi kanto moto taxi bolla mako ka feranda baliga ko nyamando flen ne ko ka yela usanfala ula wati muna moto taxi bolla agle na nyaman ko fe abu safna jana marfa jugu mumbe nanga mako shawroni peya aye peya bo ka jo kamale fungulo la peya moto taxi awo ka jo moto taxi ki kungulo la ni madi mini jefara moto taxi ko a gelara anta do man ko ro mi kanja a gelara abu sabna jara ibe na ka fo ko mu ye moto taxi tigi ama sonkoi moto taxi tigi fene ayi banga moto ngoni ka adi ayi do fara helanga nyaman ka moto bora ka binu flabe mu ye waga bo nyesa agirna ka moto koni ka ata abu sabna jara ka lade ko abe duru koni ko odo fiyan koni ula wati muna abe tale wati kele na sakibe na ka fo ko moto taxi bolla do fene o tara bo atonya bine nga mu ye nyaman koni ula uye moto ta abu sabna jara ka munye balu ku barka bani ninka ageni ko udamne kilometre damado utara soro munye belebele nye adale me muye poche diga do konala saraka yabla wallahi saraka yabla do teko do tike mako ki to nizira ko I feel abu wati muna uya gen utara munya abole ka bifu so do kono no be poche diga do kofo wati muna nungo ni yesa oliye feran dabalke ka wuli ka jo ko bla senga ma arrangement jere je kulu uye wole ko ko obla oluma oluna na kamalen ta katani aye patriba ka fola ako fe mu yira no be manifi kama na ganin koina abu wati muna ne atara mu yesenga ma arrangement na ko kamale no be bani ngofo sagi do kuma akola unana ka foko akasagi nkonna mu ye carte professionnel ba kono de la police nationale carte professionnelle de la police nationale o sorto di akoni ma bile to bo abada abile matade abada avec glande spécialement à dimer carte professionnelle de la police nationale o ba ka sagi kono amal ko fanga ni be yelma abo bolengo be unna ka foko kamalenga sagi fina kono la munye pistolet automatique be ango mako pea ana chargeru ani munye amarama fe to bela jile akele maga kamalenga sagi fa tay amadu na kombi kamale koni abe senga moral soma mo bolo sega sugolu be sena munye ni kamale police de doa munye barakere de doa bingali kala de doa walima police de do o sega sugolu koni be sena ga fem ngoni jele inafo nono kene abu safna de carte professionnelle de la police nationale o de ila kamale ga sagi ko o de ko ina gele mayore ko jugo de carte professionnelle akanga nyei kuna fali fle anya sama ka bo kabako fa duniya ane fa fara kaba bugu jara jarage ni ya le ka semen noyi bunya obala bede kero fo kabako ni ya le bla ne ba sama ka gerena ay kado ka fo yoro min be fleuve Niger safe ngere na sutiba yoro min be ni abe wole ko suta dunu anga tai mube ka fo abina fo mado ko ni be ni ale ko ni shu ayera ji safe bozo munum be kado ka fo ni ulu be barake ji asambela na ulu ko ni kera sababu kado ka fo ni ngamale ka ashu ka sama boji kono min be talge kado ka fo ni kamalena asikoro beneme dumanzana ma kado ka fo sambi saba ani sanworo kado ka fo mado min ni akungulo nya fenti akungulo ti nyon min ni abe wole ko déficient mental abina fo akila bana do onake ala azeba ka fo le kado ka fo min be talge jumado la me kalo kle moi en 2020 nege kanya konondo wati mamunu be kado ka fo ni ulu be wole ko bozo fo ni ulu be ji safe kengene na kado ka fo stotiba ale niveau la kengene na fleuve Niger ale savela la kado ka fo yoro min be ni bela jele me abole ko suta dunu sanga ani wati bela jele na ni ye yoro e ma do ko ni be munu ni kado ka fo ulu ko ni bita u ka sara ko bla a yoro la kado ka fo do were be sanga ni wati ulu ko ni bita ko ro wulaye kado ka fo wati do la ma were ko ni kunye kuna fo ni ka chen gusobe kwa na kedi jene munu na kedi suta dunu a yoro la ala kedi udimini be ka sababu ke sanga ani wati ma do ko ni kumisi u ka moto jo ka fo u fili suta dunu ale jila be kado ka fo ko ulu bitu ka mobile jo jina tam la re tama kata do suta dunu ale jila nyangu chama ne kera wati temenu na ali wati jambate gani kama le min blanye woni yira la khafoni atwa ko kisima sanoko sambi saba ani woro asikoro beneme dumazara ma ale ko ni a haglu ti nyoko fe kusube na tawta mi metal gani kama le na kado afako ashu ko ni yira ji sanve kado ka fo do bozo munumbe ayoro la ko ni ashu atakabo ji sanve ya sore kado ka fo shu ko ni akeme ka kle demando ke aka jama
b'i se k'a fɔ k'a fɔ min bɛ tali kɛ décomposition na n'o ye kɛ k'a dɔn k'a fɔ ka su ka a yɛlɛma a ko baaraw kɔni kun daminɛna ayiwa a kɔni k'a dɔn k'a fɔ waati min na bozo u ye nin baara kɛ u ye kunnafoni kɔni di 16e arrondissement maaw ma 16e arrondissement maaw k'a dɔn k'a fɔ ko olu kɔni ye médecin dɔw bila ka na médecin minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu ka baara a ɲɛsinnen bɛ nin ma k'a dɔn k'a fɔ su a mana bɔ walima a mana sɔrɔ cogo sugu o sugu la médecin minnu bɛ yen ni olu bɛ sɛgɛsɛgɛli k'a boloda hakilina jumɛn nana walima mun de nana ni nin ye médecin k'a dɔn k'a fɔ ko u ye a bila olu ka bolo kan k'a dɔn k'a fɔ ko enquête kɔni ko a dayɛlɛla fana min bɛ se ka kɛ sababu ye k'a dɔn mun ye kamalen mun ye a bila nin ko in na parce que b'a ka fɔla k'a dɔn k'a fɔ ni o ye bugu jɛrɛ baara kɔni ko o bɛɛ lajɛlen talen bɛ ka di 16e arrondissement maaw ma 16e arrondissement maaw ko u bɛ o baara kan dɔw nataw la min mana bɔ a la suta dunun nin waleya min ni a kɛlen filɛ suta dunun k'a dɔn k'a fɔ ko a n'a kunnafoni a n'a da maaw tulo kan patiri filɛ ni min ma kabako fa dunuya fanfarabaki bugu jɛra ale ka sɛbɛn a jinɛ foyi ka nɛgɛli kɔni t'a to k'anw ka taa moto walima mobili jɔ ka an fili ji la mais n'a fɔra i ye k'a fɔ k'i ka taa suta dunun jinɛ ka nɛgɛ t'anw dɔ la sa ka taa ji dɔɔni zoli ko bɛ kɛ sababu ka miliyɔn caman d'i ma n ko jinɛ ka nɛgɛ ta a fɛn ninnu bɛ na ten de a bu minnu bɛ taa moto kulusi fini b'u la k'u fili ji la o mun a tutu fili a la ten koyi a jinɛ kɔni ka taa ko dɔ de ɲɛɲini ye jinɛ ka nɛgɛli kɔni t'anw bila a la aramu ayi n'a fɔra k'e ka taa ji dɔɔni zoli ka na k'an bɛna a labaara ka i bɛ wariba sɔrɔ maaw fana sigilen bɛ o kama ye u b'o k'o ma ye ayi ko maaw sigilen bɛ o kama ye n'a fɔra ko fɔ e yɛrɛ bolo de ka taa ji soli ka na suta dunun ji i b'a sɔrɔ i yɛrɛ ka taa soli ka na morikɛ b'i kɔ taa soli ka na i b'a sɔrɔ morikɛ b'i kɔ walima abu an b'a kuru k'a da yan an bɛ kanubaa ni dɛmɛbagaw an bɛ foli ta ni ka bɛɛ lajɛlen ni k'u sɛgɛrɛ mamadu kun sɔgɔlen bɛ an na badabada foli a bɛ taa ni k'u sɛgɛrɛ seku umaru tunkara an b'a fo saga ni waati bɛɛ lajɛlen nka gawusu keyita yan'an ka bɔ n'an ma musa kane an k'ale ka nin communiqué in kalan awɔ kosɛbɛ abu safinɛ jara nin kɔni ye communiqué mun n'a bɔra clinique médical espoir n'a bɛ bayi n'a b'ale ka yɔrɔ kofɔ u bɛna lajɛliw kɛ lajɛli minnu n'a bɛ tali kɛ mun ye maaninfin yɛrɛ ɲɛ ka na se daw ma a ka ni ka taa bila kulow la lajɛli ninnu bɛɛ lajɛlen ko a bɛna kɛ fu wa a bɛ kɛ don mun na o de ye dimanche nata ye dimanche don n'o bɛ bɛn mun ye juin kalo tile 5 ma mun ye clinique médical espoir mun ye cɛ kɔfɛlen yɛrɛ sa n'o bɛ bayi a yɛrɛ ka dɔgɔtɔrɔso o kɔnɔna kofɔ mun ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen ko a bɛna timɛ ye abu safinɛ dara ni maa mun fana k'i bɛ fɛ ka kibaruya wɛrɛ k'o sɔrɔ a la i bɛ se ka musa kane ni ka ale wele nin ye kunnafoni ye kunnafoni mun n'a bɔra clinique médical espoir maaw yɔrɔ ala k'an si jɔ ka dimanche don k'o makɔnɔ an bɛ taa ne ye ɲɛ ka lajɛ jɔn ye e ɲɛ ayi ne tɛ verre kan la don an bɛ taa lajɛ mɔgɔ ɲɛ b'an na abu an bɛ sokɔnɔna ta in an b'a kuru k'a da yan kuma sɔn kalifalen bɛ mamadu adama mayiga réfléchir maaw ka lasigiden mun ye ina arama mun ye fuseni kulubali an b'a fɛnɛ fo baro kɔnɔna la ye o bɔlen kɔfɛ nɛgɛ karafe o bɛ mun ye gawusu keyita jata manden masa nɛgɛ karafe o b'ale bolo facebook sa n'o bɛ bɔlɔlɔ ko fɔ o bɛ musokɔrɔba ɲuman mɔden bolo n'o de burama tarawele facebook o b'ale bolo kuma bara abubakar tarawele ani abu safinɛ jara a k'an bɛ sini n'ala sɔnna